Salam alaikum malido ama fuko barakada balma kena odenga do marasi la jure chercheur ka foli di anga sherifu ke ma kabako fura tigi shek tiami aidra ala sherifu ke son fura la fura mina ka impana bade ma tension diabète furu dimi rendimi sherifu ke ka numéro 78 78 0303 o temelengo ka nga belebele fo no e sheku la sana kane belebele be segu anguna na domina malikola o don ibe ka fanga do ko kokera malidenw pe ya do ko kokera angana nyina lasana kane ko anga fanga kura mi me abe ko ke ma nyina o fa ya o sara lasana kane la aya boko kalama tanke au kalfale me lasana kane ma ana yongona karamogo chama wala ya maliti bi ina fo buye Aidara Ousmane Sherif Madan Aidara Sophie Blal Malik karamogo kacha ina fo segu ame munu ye do wula dongo do réseaux sociaux ka andalembala la ka fo malitipi boya kain ko bela angan sara yona na me ko ke donc o temelengo ka le politologue fo segu tungara bu mabel gandi malien damangile jawaraja drame o kacha chobalanu donc ame do anga vidéo kono am bora ka nouvelle mi na ban la niso dia kojuko aba kalama yoro mali terrain kuraw commandé ka negesira kuraw terrain me boli sira mununga ka siraw be kura ka terrain daga bana kura fla commandé ka bo esia famu risila ama bana jamali ka projet ka bo projet do kun dale me murwo keita ga tan ka se Amadou Toumani Touré ma ibeka Alpha Oumar a projet kumolu be kono me alama nogo ma jone benale a projet la walea o de kera ni transition fleni en pour information munun kalama bamada.net la ko projet na relancé entre le Mali et la Guinée ka chemin de fer ke embalmo no kera chemin de fer ka ke Mali ni Guinée che terrain abo Mali la kata Guinée terrain abo Guinée kana Mali la mbalmo aba kalama kabna ni no ya bade anga commerçant mena santi est-ce qu'il y a famu Mali goudron ba santi parce que chama mbo camion ga déplacement na iba e accident mena doya wa iba e donin chama mena Mali donin tena shi tuguni Mali donin chama ibna ya abe telia ka bo Guinée port la ka sababu ke a donin ka bo Guinée kana Mali la bena noya mbalmo ni projet badi sans compter que ni mena baraworo bare daile Mali ni Guinée chelala sans compter que Mali konala anka ngalabe ay crise minga CEDEAO ka crise la nous embargo bianga Ivoire ka frontière fermée Sénégalais ka frontière fermée mais Guinée ma ka frontière fermée malare Guinée ko kale seki ka frontière fermée Mali la Mali ni Guinée be jamana kelene to abu de nana ka fara o ya essayer ko Guinée ka sanctionner ko be continuer fara la Guinée ko kale te Mali sanctionner bi ate Mali sanctionner kale ni Mali ou be barajuru sirile me yoro kelene la Guinée ni Mali a be jamana kelene to abu de ambo yona donc au projet mi mena relancé Mali ni Conakry che Modibo Keïta choube se ka dan ni progrès économique de parce que ba don port be anje donc an porko on nege non me se ka o nege boka sababu ka be bo Guinée la mena me se Guinée dro port la terrain ma doninga na Mali la non seulement be telia non seulement iba e ka fo rapidité be na me se ka nani terrain me se ka nani doni mi camion se ka nani o doni iba e ka fo esi ya famu commerce fanga bana boya Mali ni Guinée che intégration to abna telia au-delà le rêve est permis une fédération entre le Mali et la Guinée un rêve vraiment c'est permis Guinée omega irakuni Mali on yekele Mali omega irakuni Guinée on yekele Mali ni Guinée ni atakale al artiste kuna ambega artiste ou bébé yon fait en même temps iba ka fo malien bade me Guinéen musique la main Guinéen bade me malien musique la main iba ali Mali comédien ni Guinée comédien be donner me yona nimba ira intégration tobeka tilia nimba ira ka fo mobo kumbega reve mina Mali ka fédération ani Guinée ani dugu chama anga fédération ka ke jamana ba kede a projet avec à réaliser don ni transition sera ka negesira da Mali ni Guinée che balmo abe fore ma ko sexy ka barabla ni bayira gouvernement bugu senda Modibo Keïta senda nola ni bayira gouvernement barabe ka ke ni bayira y a de l'espoir projet ambitieux be jamana se ka développer tant que chemin de fer en même temps ni kan labe parce que anta don ani sera o jara bisina ani sera o be kelere élection mana sura ne ba do ani sera o be fonyo parce que sera o be na fo kubunu ka candidat de imposer ni Mali ma so o ma be sanction bianga
On nous est sanction bi anga. Toujours Ivoire ga frontière fermée. Et Sénégal ga frontière fermée. Anga na yoko nega be digi Mali la. On nini terrestre bora Mali ni Guinée tche. Oba ira amogot na jo Côte d'Ivoire la tourni. Ame Côte d'Ivoire bla. Déjà un Côte d'Ivoire bla ere. Amogot na jo Sénégal la. Déjà Macky Sall ya senti. Comme Malien diminen du koro. Malgré terrestre tanen Guinée tche ba kalama alisa anga fen chama mega bo Guinée. Asimi nunu ka anga fola. Parce que we horonya ke. Amargo willa mais alisa Malika minan famba abeka bo Guinée ama Guinée ombla. Ama Guinée ombla Mali te fisiri wale jamana. Oba ira ya de l'espoir. Oba ira angan chigisigi. Oba ira kafo projet économique ba benale. Donc on temelengo même il faut transition. Aka barake avec les forces du changement. Mogo munu meka demander ka révolution ke. Mogo munu ye kele ke révolution ngana. Asimi barake nou ye kana songu ke den krefe. Asimi amenale do période baden ekono a période woman ngone. Référendum menale. Référendum na figi ga force politique ou de mobiliser. Iga force politique et force du changement. M5 partenaire abote o iga partenaire eskia famu. Iga partenaire de premier plan. O temele ngo mouvement chamambe ina fo yere wolo victoire et gloire. CPM nunu be franyon nga sinon. Amna le référendum ni na constitution fallait n'encourager la barre interne wade. En même temps on préparer échéance électorale ou bena ani sida ou ma clan ani français ma clan. Parce que nema na nyelema à chaque fois mo munu be ka changement ke iba e ka fo al saulu nu fanga be ka tia. Force du changement ni ataka lade. A mo munu me fanga krefe a mo mancha. Srasu kelentise. Iba donc ka fo ni a beke srasu e. Ni force politique tiko. Donon une politicien willa avec un barre base politique mime ay base entretenu akana so mo shiga dimi akana so mo shiga frustré amna le kele kura de konala constitution kura kono awni alache na fora go parti politique nombre diminué ka dobo parti politique nombre la awagi la go politicien mena so la no yala force politique il faut que base politique de ka wuli base politique mime sera souko ni projet de constitution courant nana au lieu de mina claque au projet de constitution courant ka o expliquer malidon pour que ni référendum kera ka se ka passer sinon à l'état actuel ni force ou disperser les no quand ta référendum na ta asimi ama no ne wallahi mega conseil mindima ni conseil ready cette force du changement gré il a ou bien révolution esprit protégé en même temps il faut que mentalité courant de kana Malidem segi jigibo français kan chogo jumena o mentalité kura avec force du changement là malidem sega je occidentaux ko chogo jumena a mentalité kura avec force du changement là il faut que force du changement mbe angana kana jeunesse formatée ku aklina yelema ka France ku bo français ga joa la ku bla malika siraka ku bla patriotisme siraka il faut que modèle eskia famu vision politique et vision économique o de ka nga ke gouvernement bulu mo mese ka o barake ko akinla todo mo la o les forces du changement tant que force du changement unileno Francis sega don rosora benala che donc faire que aka rassembler au grawla administration koro mo nunu ni ataga lai wallahi alisa olu de be jamana marala alisa iba e kafo mo koro nunu olu de ka cha administration kornala par exemple malien on va demander ka nga bo sefa la ma exemple dawma na fora nga bo sefa la sa asimi mana fo ça ko bon ko technicien munu ba bula administration kay calcul ga ko na mbora sefa la Mali be perdi wa be Mali be gain na ya blaka na ka système koro mo gon to administration na wallahi mana calcul ke aye ni Mali bora sefa la na dakari Mali la be adamana la iba o be calcul ke ka calcul chiffre manipulé ka calcul die ka calcul faussé ka fo ko na mbora sefa la quantité ambe bi mais alors que ni force du changement mi crève ni ko kanga bo sefa la dron e ba soro mo munu mi antro ba foko monsieur le président ko ere sumara ni ko fe o ba foko wallahi sumara ko sam kanga so ay ni ko ke parce que abi nyon jagele adi e ta soro décision no be e be sran mais ni antro le me force munu na olu ba do mi me jam o ba foko président nga tanim baray mais no make tuma beba hésitation e bena incertitude de bena ma obla assalamu alaikum